Bamakɔ ana lamini na Bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tiɲɛ Amadou Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ an sigira kɛnɛ kan tali laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Amadou Konare k'a dɔn jamana kunnafoni o b'o de maana tiɲɛ Amadou Konare k'a dɔn kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ kosɛbɛ e ko a bɛɛ lajɛlen tɛ tali kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn na wa jagokɛlaw entreprise karamɔgɔ dama tungora n'a fɔra sɔmɔnɔmuso bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛ fan jira dɔ ta bɛ kɛ babaranbaki ye kana siga bala cogo bɛ di bi Amadou Konare cɛnintigiya bɛ cɛ min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye habada Amadou Konare i k'a dɔn jamana a bɛ nin danga in na sa kalo 12 ko kura Amadou Konare k'a dɔn yanni kunnafoni banni cɛ min ye jamanadenw ye an ka limaniya sigi jamana jatɔ don Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 3,317 o don Amadou Konare sɛdenni n'a ma kusi mɛn a bɛ paraw mɛn Seydou Jaraka fɔla a k'i k'a dɔn min ye jamanatigi yɛrɛ ye a y'a ka fanga minɛ bandaw Amadou Konare joni bandaw de tɛ jamanatigi ye wa jamanatigi a y'a ka fanga minɛ o bɛ kɛ bandaw ye bilen cogo di o tuma ko gese da bɛ jukɔrɔ dɛ an hakili ko bandaw de ye jamanakuntigi kun don nka jamanatigi o ye Goyita ye o tuma a banna Segu ko a kuma na sisan jamanatigi yɛrɛ y'a ka fanga minɛ a kun ye min don a y'o de fɔ sisan n b'a walawala ye o tuma Asimi awɔ Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko awɔ maliden tɔnsi jɛlen don kɛseginna ni jamana bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɛlen don kɛlɛ ko coup d'état kɛra Amadou Konare coup d'état ma kɛ o coup d'état ma kɛ n karamɔgɔ ayi ne tɛ maa coup d'état min kɛra Ibrahim Boubacar Keita la Amadou Konare a ma fori hali bi o donc coup d'état ma kɛ jamana kalifara dɔ ma nka a tigi bɛ yen a ma ɲɛ baara la a y'a bɔsi o ye coup d'état ye wa a bɛ wele cogo di jamanatigi hakɛ jamana ni y'a faamu a bɛ n'a fɔ y'i sigi ye dɔ ci sugu la k'a ka taa sanni kɛ ci ma ɲɛ minɛ i yɛrɛ bila ka den ka ci kɛ Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko an ka to an ka foro la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn jalatigi minnu n'a tun bɛ f'u ma ko CNSP o don Amadou Konare u dalen kun don ma ɲinɛ sabula fanga minɛna Ibrahim Boubacar Keita la ni hakilina min ye fanga bɔsira IBK la ni hakilina min ye wulikajɔ minnu bolodara Amadou Konare k'a dɔn majɛ kɛra a ma dafa kunnafoni nana mɛn i k'a dɔn Radio Mali la min ye Asimu Goyita ye a ye maa ci munna nin yɛlɛma in kɛra tile 2 in na sɔrɔdasugulu nisɔngoyalen don Amadou Konare sabula gouvernement min n'a kun kan ka fali gouvernement kura sigilitɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun ye cɛsiriba kɛ IBK Bini na Sadio Kamara ani colonel Modibo Kɔnɛ Amadou Konare i k'a dɔn u ye ninnu dabɔ i k'a dɔn gouvernement baara la k'a fɔ jalaki de b'u k'a fɔ u ma baara kɛ walima u ye nganuganaw kɛ o tɛ Amadou Konare k'a dɔn bɔkun minnu y'a kɛ olu yɛrɛ de b'a dɔn o fana k'i bɔ yen Amadou Konare i b'a ye k'a fɔ gouvernement min ye wulikajɔ ni cɛsiri ani bɛnkan minnu fɔlen don ka sariyakisɛw di ni ɲɔgɔn cɛ kabini IBK binna don min ye colonel Asimu Goyita ani sɔrɔdasukulu minnu b'a nɔfɛ i k'a dɔn tuma min fanga n'u b'a tɔnɔmada bandaw ma Amadou Konare bɛnkan dɔ de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan yɛrɛ tɛ ko dogolen ye koyi Amadou Konare k'a dɔn kuma in fɔlen don sɛbɛnfura la k'a jɛya jamana sarabolo bɛnnen don a kan k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni yɛlɛma bi kɛ i k'a dɔn i kɛ ladɔnniya ni yɛlɛma bi kɛ i k'a nin don a la k'a ɲɛfɔ an ye sabula jamana ye i k'a dɔn a fankelen bɛ e bolo a fankelen bɛ anw bolo o tuma fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ n'o ye koba ye an k'an ka bɔ a kalama k'a ɲɛdɔn nin ye bɛnkan ye Amadou Konare colonel Asimu Goyita a y'a jira k'a fɔ hakaja min kɔni ye fanga bɔsili min kɛra kɔsa in na bandaw ni mutariwani na i k'a dɔn kun wɛrɛ tɛ i k'a dɔn hakilina wɛrɛ t'a kɔfɛ sariya sɔsɔ caman de kɛra u fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka ɲɔgɔn ɲininka sabula ɲɔsusulaw n'u k'u tɛ ɲɔgɔn kamankɔrɔla ye bɛɛ ɲɔ tɛ jɛ Amadou Konare a ko i k'a dɔn min ye réseaux sociaux ye olu kɔni y'u su sɛbɛkɔrɔ kɛ bandaw e ni mutariwani tara jamana a k'a kolosuma camancɛ fanga ka jidi nka i k'a dɔn u sigi furadama ka n'a bila bila Amadou Konare k'a dɔn dɔ bɛ fara gɛlɛ kan misali i ye ntɛmu ye grève kɛ i ye ntɛmu dun ka wulikajɔ kun ye u bɛ fɛn dɔ di nɔfɛ Amadou Konare e dun ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye i kan ka dabali ni fɛn bɛɛ tigɛ min bɛ se k'a to o grève ko bɛ dasira la n'i dɛsɛra k'olu hakilinda sɔrɔ n'i dɛsɛra ka fɛɛrɛ tigɛ o b'a jira k'a fɔ jɔn ko ala camancɛ fanga baara e tɛ se fiyewu Amadou Konare i k'a dɔn baara bila fɔlɔ dɔgɔkun kelen
filanan daminɛna n'o dungun banna an t'a kɛ bilen modèle kɔnɔ o bɛ jamana tɔ daji o tuma yanni an ka so yɔrɔ ma aw ka nin bɔ a la joona an k'a lajɛ ka ko wɛrɛ boloda modèle kɔnɔ a ko i k'a dɔn hakilina wɛrɛ min fana nana o de ye gouvernement kura min sigira modèle kɔnɔ k'a dɔn a bɔ gouvernement sigi an sigira ka kuma nin bi ta ka kɛ gouvernement maa ye nin bi fara kan nin bi bɔ a la modèle kɔnɔ an y'o sɛbɛnfura kɛ nka suma ko dugumajɛ aw labanna ka sɛbɛnfura wɛrɛ kɛ i k'a dɔn an tɛ min galama min ma fɔ an ye a ko i k'a dɔn min b'o kɔfɛ an t'o dɔn o tuma anw de ye fanga minɛ i bɛ k'a la k'a kalifa ma a ka jamana baara an y'a ye k'a fɔ a tɛ se a bɛ minɛ an na k'a di maa wɛrɛ ma a ko kuma fili kɔrɔ a banna n'a ma ɲɛfɔ a tɛ dɔn nin ne ko ye maaw bɛ kuma o kuma fɔ nin si tɛ kuma kun ye nin ye a gɛlɛyara n'i dun ye maa hakilima ye n'i ye nin kuma ninnu da k'a lajɛ ka ko taabolo lajɛ Amadu kɔnɔ i bɛ kala turu nin kuma kan nɔgɔ t'a la a jɛlen bɛ nka ko wɛrɛw bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko kuma misɛnnin caman bɛ yen wulikajɔ caman wɛrɛ bɛ yen Amadu kɔnɔ min nana ni tigɛna yɛrɛ da kelen ye nka an bɛ don min na ko bi jigisɛnna ni jamanaba bɛɛ lajɛlen wulilen don a ye nin dabila Mali kɔnɔ a ko i k'a dɔn olu taabolo y'o ye Union africaine Union européenne CEDEAO i k'a dɔn MINUSMA ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'a fɔ min kɛra nin ye a ye nin dabila maa ninnu a y'u bila sasa u ka t'u kaso i k'a dɔn sa i ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko bi dilan o nka a bɛ fɔ ninnu de kɔ nin kun ye sɛbɛn ye Seydou Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun wara ne nan tigɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant Abdoulaye Jara badabada Jara nin y'a ka sɛbɛn ye Abdoulaye ko i y'a bila yɔrɔ min na an ka ta ye min ye i k'a dɔn jamana kuntigi kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ ten Bandaw ani k'a dɔn ministre ɲɛmaa kɔrɔ Mokhtar Wane jɔn ko Ala a ko mun ne kɛra tigitigi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ko i k'a dɔn gɛlɛya misɛnnin caman tun bɛ i k'a dɔn jamana sanfɛla la nin waati in na nka min ye ministre yɛrɛ kuraw olu cogoya fɔli o de ye tabila forobamugu la ni k'a ko yɛrɛ tɔ baraden bɛɛ ci sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn gouvernement kɔni cogoya fɔlen Mokhtar Wane ale fɛ o ma tɛmɛ sanga domodɔ kan i k'a dɔn awa Bandaw ani Mokhtar Wane sɔrɔdasiw kɔni nana u bɛɛ lajɛlen marifatigiw ani u ɲɛdaw datugulen k'u ɲɛ bɔ woni na u nana Mokhtar Wane salo i k'a dɔn Kokobo ni Bandaw cɛ u taara Bandaw yɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ a minɛyɔrɔ la a ko ma nɔgɔya sabula i k'a dɔn a yɛrɛ ma ye o sabula don kɛra a ka so ni k'a sɔgɔbɛ maaw bɛ bali min na cɛkɔrɔba ja dɔ bɛ i k'a dɔn kogo sanfɛ baliko sanfɛ sa Amadu kɔnɔ wala i laban Seydou b'a daji tu i da kɔnɔ dɛ n bɛ ka min kɛra cɛkɔrɔba a fɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ i tɛ min kalama dɔ wɛrɛ fɔ i b'a kalama k'a minɛtɔla y'a yɛrɛkɛ dugu ma ko n'a ye se a ye taa ni ye i b'o kalama wa i t'o ka dɔ wɛrɛ f'i ye wa ayi a ka ɲi a ka dugulamaw tɛ kuma ɲuman fɔ ma surasi fɔlɔ min ko k'a b'a minɛ a y'a sen fila glaceau la k'o bɔ k'o i b'o kalama wa a sabanan a y'a bolo kɛ ko b'o sɔgɔbɛ o ɲɛwo la i b'o Bandaw cɛ janba in o minɛtɔ ko a ko Ibu taa n'o ye a ko namara t'a la dɛ ko maaw ɲɛna k'a welela ko an ka taa a fɔsɔnna de koyi c'est pas possible ndam n bɛ ka dugulenkan de f'i ye ayiwa parce que a ɲɛna dɔn ne ko n ko jo b'aw la an na garde kɔrɔ wele dabila foro la ka na an minnu bɛ boli la jamana ko la a ti jamana kalifaw na fɔ a bɛ taa cɛkɔrɔba wele foro la ka na ayiwa naam sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ kab'u nana Bandaw fana bila u ɲɛ u nana n'u ye kan kɔnɔ ka n'u sigi u sigi bɛ Asimi sigi bɛ sɛbɛnnikɛla ko in gɛlɛya baden i y'a fɔ cogo min na o de don koyi a ko i k'a dɔn maaw bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ a ko min ye fanga jasonnen kɔ sɔrɔdasilakaw fɛ i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara laɲini tun tɛ fila ye koyi min ye CNSP jɛkulu Asimi a n'a jɛɲɔgɔn sɔrɔdasikɛ u maa 5 cogo bɛɛ lajɛlen la olu tun b'a fɛ ni ka jamana in mara nka ka kɛ ni diɲɛ kɔmɔko jɛkulu ba mun bɛ yen n'o ye CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw ka se communauté internationale u y'a jira k'a fɔ petu i k'a dɔn bɛɛjɛ fanga ti jɛni nin ye aw sɔrɔdasiw tɛ se ka bɔ kungo kɔnɔ lakanani la ni kana fanga kɛ aw ta ye a ko i k'a dɔn fanga ti d'aw ma bi a ti d'aw ma sini an bɛna min fɔ a ye fɛɛrɛ kɛ maa min kɔni ye jamanaden ye politiki bangun kan min tɛ marifatigi ye a ye fanga di o dɔ ma wa Asimi an di jɛn n'a ye i ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kuma tɛ Sadio Kamara walima Modibo Kone ninnu dɔ ma
sɛbɛnnikɛla ko ka kɛ ni jamanadenw olu kɔni labatoli ye waasa dɛngɛrɛnɛ embargo fanga kana bonya an kan i k'a dɔn sɔrɔdasiw jɛnna jamana ɲɛmaaya kɔ nka u y'a tugu ka bari min ye i k'a dɔn charte nana sigi n'o ye jamanadenw bɛnkan sariya ye i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara min ye i k'a dɔn Asimi sugandi k'a kɛ jamana ɲɛmaa dangan ye ni ka jamana lakanako bɛɛ lajɛrɛlen danganiyaw di a ma a ko Bandaw e ye masakɛ ye nka min ye lakanako ye Asimi ye sɔrɔdasi joli ye i k'a dɔn o kow ka tɛmɛ a ka bolo kan o kuma fɛn o fɛn ye lakanako ye i k'a dɔn o bi tɛmɛ Asimi ale de b'o hakilinaw ta ni k'o sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛ k'o ye bɛnkan ye i k'a dɔn minisiri yɛlɛma waati nana se karamɔgɔ Daba Tunkara ko nana sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya a n'a kɛ ni Bandaw ani Moktar Wan ka fara u kɛrɛfɛmaa dɔw ka sɔɔri fanga bonyana u ni ɲɔgɔn cɛ Asimi ye maa min ye a y'a sigi a y'u lajɛ k'a na kuma kɔnɔ k'u bɛna segin u kɔ u ma se ka segin u kɔ a yɛrɛ wulila sa a ser'u ma a ko aw bɛ nin min na a ye hakili fara aw yɛrɛ kan n'o tɛ aw b'a la ka sariya sɔsɔ min ye ne de ye jamana ɲɛmaa dangan ye ne ɲɛsin bɛ lakanako ma n'a fɔra aw bɛ ka lakanako don aw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn di fɔ ne ɲɛna a ko o bɛ ka ne ganne kamana i k'a dɔn u ma kuma in lamɛn koyi a tilara ka se maaw ma n'o ye farafinna jamana ɲɛmaa dɔw ye aw ye kuma Bandaw ni Moktar Wan fɛ gese da b'a fɛ ka jigin u bolo u ka fɛɛrɛ kɛ u kana na an bila dingɛ wɛrɛ la o bɛɛ n'a ta kuma kɛra Bandaw fɛ sɛbɛnnikɛla k'a fɔ la i k'a dɔn u m'u kɔfilɛ min ye i k'a dɔn gouvernement yɛrɛ bi yɛlɛma don min dɛnɛ ni ninnu y'o jaabi bɔ ka bi a ko i k'a sɔrɔ o kari Bandaw kelen ni i k'a dɔn awa Asimi u kumana a y'a jira u la k'a fɔ aw bɛ fɛ ka fɛn min kɛ i k'a dɔn a ti bɛɛ gouvernement taa cogo la an k'a kɛ tan lakanako la o de ye anw ka baara ye anw b'a dɔn jɔn bɛ se k'o kɛ u tilalen k'o kuma na bɛnkan minnu dara Bandaw ni Moktar Wan ko ta i mago la u taar'u sigi ni ka kuma kan jafajugu min dilalen bɛ maa minnu ka d'u ye u ye généraliba 2 de ta ni ka kelen bila i k'a dɔn lakanako kunna ka kelen bila jamana kɔnɔna lakanako kunna sɛbɛnnikɛla ko a bɛ mun jira jafabilen de kɛlen don ka ɲɛsin Asimi n'a jɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka généraliw ta k'u bila u sanfɛ waasa olu yɛrɛ ka kɛ maa ye u da ka bɔ fanga na min ka di Bandaw n'a jɛw ye wa i k'a dɔn o ni maa mun bɛ bɛɛ la hali diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw la u bɛ se k'o kow kɛ cogo min na a ko in kunba jɔnjɔn de ye nin ye a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ Asimi danaya min b'a kan ni bonya min b'a n'a ka sɔrɔdasi jɔnɲɛw cɛ ko n'i y'a sɔrɔ o tɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko in kɛra cogo min na ko sɔrɔdasiw tun tɛ se ka d'a la cogo si la k'a fɔ Asimi yɛrɛ sen kun tɛ nin jɛjɛjɛ in na sabula min ye Asimi ani Bandaw kumana olu kumana bi ko bɛn kɛra fɛn dɔ kan i k'a dɔn Bandaw ni Moktar Wan ka n'u dogo ka lisi k'u sago ye ni ka colonel Sadio Gwalo ka Modibo Kone Gwalo olu fila bɛɛ dun ye gardien wa u siyɔrɔ bonyana coup d'état la a ko a tigɛ tun di dɔɔni k'u ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen Asimi ye danganiyaw di u nan'u salo ni ka taa n'u ye u ye nin kɛ kun min na les explications les pourquoi k'u k'a ɲɛfɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ sigilen ɲɛna u y'a ɲɛfɔ a ma ja dɛ sɛbɛnnikɛla ko o de kama o don cogo de filɛ bɛrɛ la wa i k'a dɔn a ko Asimi a y'a jira k'a fɔ an kun ye sariyani min d'aw ma dɛ o de minɛlen filaw la kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n bɛ bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn fila ye n b'u ti ɲɔgɔn na joona i ka se ka faamuyali kɛ sɛbɛn fɔlɔ o tɔgɔ de ko l'informateur a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 8 filanan o tɔgɔ ye ko express Amadou Konare nin sɛbɛn fura fila in bɛɛ lajɛlen bɛ awa gɛlɛya de kofɔ gɛlɛya in nana kun ni kun jumɛn in na i k'a dɔn danabaliya donna i k'a dɔn sɔrɔdasiw ni ɲɛmaa fila in ni kɛra k'a fɔ a bɛ waati bɔ minisiri fila bɛɛ Amadou Konare minnu ye sɔrɔdasi ye olu kɔni kun y'u dɛn sabula u dalen don a la k'a fɔ Irisi jamana i k'a dɔn seba b'u ye u kɔnɔ jɛlen don n'u k'u b'i dɛmɛ marifako la walima kɛlɛ taabolo la i k'a dɔn nɔgɔ tɛ k'a la sabula ani minnu bɛ jɛla n'o ye tubabuw ye Amadou Konare i k'a dɔn faamuyalibaliya caman de b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ tubabukɛ ka kegun Amadou Konare i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn bɛ ka a yɛrɛ ka nafa ye tubabukɛ b'o de kɛ kabini o kɔni sɔminkɛr'o la Amadou Konare i k'a dɔn a sɔrɔdasi ɲɛmaa fila in u ye Irisi jamana taama bɛnkan caman kun kɛra u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛniw ni hakilinaw na Amadou Konare k'a dɔn i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye anw ye minisiri an ye nin baara in kɛ faama kan ka bɔ a kalama u taara kuma in da Bandaw tulo kan Amadou Konare k'a dɔn Bandaw kɔni a di taali min kɛ Faransi jamana na Amadou Konare a na kɛ i k'a dɔn Emmanuel Macron ka gafe jara da a laban yɛrɛ nana gundo min bɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɔ tubabuw ye Amadou Konare a ko tubabuw ma n'a ma cogo dɔn an b'a fɛ k'a janfa
koyi an ka denmisɛnnin fila bɛ yen u kelen bɛ ka Rusi jamana mɔɔw taama Rusiw kɔni nin mina don an ka jamana ko la Amadu Yɛrɛ Konare kabini bɔ kɔni kɛra o kalama i k'a dɔn bandaw a jɔyɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ sɔrɔdasi denmisɛnninw y'a jira k'a fɔ anw bɛ nin cɛsiri nin wulikajɔ min na a kun ye jamana ye Mali sɔrɔdasiw u ka lakana a n'u ka marifa sɔrɔ a n'u ka ɲɛtaa ni dabalikura Rusi jamana mɔɔw kɔnɔ jɛlen don n'u k'u b'i dɛmɛ nkalonda la i taara nin min fɔ tubabuw ye nin ye janfaba ye ka ɲɛsin anw ma Amadu Yɛrɛ Konare k'a dɔn sɛbɛnkura filanan an b'o fana ti ɲɔgɔn na a ko Azimu Goyita i k'a dɔn a dimina bandaw kɔrɔ ani Mukutari Umaru kɔnɔ a ko i k'a dɔn a ko ka ca Musa Jara ka fɔ la a ko i b'a ye k'a fɔ kɔsɛ in na a kunnafoni dɔ bara ka cari min ye réseaux sociaux sanfɛ i k'a dɔn maa fila bɛ kuma téléphone na Amadu Yɛrɛ Konare i k'a dɔn maa fila in a bɛ n'a fɔ o ye bandaw walima ayiwa Mukutari Umaru ka ciden ye minnu kɔni cɛsirilen bɛ i k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛn min kɛra salibɔ dingɛ min bɛ yen n'a dira malidenw ma Amadu Yɛrɛ Konare i k'a dɔn a wasa i ka k'a kan a ko n'i ye kuma ninnu taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanubɔ dingɛ in a dira Little Bing Mining de ma i k'a dɔn minisiri min y'a di Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn a jamana ka yamaruya la sɛbɛnfuraw ani sarakisɛ bɛɛ lajɛlen dafalen k'a fɔ nkalon de b'a la walima ɲaami b'a la Amadu Yɛrɛ Konare o ma kɛ a ko Kanadakaw ka nin sanubɔ dingɛ Betu Gold olu kɔni ma se ka sɔn de fiyewu k'a fɔ nin yɔrɔ in olu ma se k'a sɔrɔ sabula a dir'u ma k'a d'u ma ka dɛsɛ u ma se ka sariya dafa o de la minɛnw na ka taa di ninnu ma u nimisara u ka nimisa in kɔnɔ sa u ye wulikajɔ caman kɛ u taara hali Mali yɛrɛ i k'a dɔn Mali ka sariyabulo ka taa weleli kɛ sariyatigiw ye sɛbɛnw lajɛ u y'a fɔ Betu Gold ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn an tɛ se ka namara kɛ sabula nin ko in jɛlen don fo k'a fɔ k'a to ten dori tɛgɛ don minisiri Lamini Seydou a ma fili abada fɛn o fɛn n'aw kun kan k'o kɛ a y'o bɛɛ kɛ yamaruya bɛɛ lajɛlen dira a ma an ma se k'a dafa o tuma ni ninnu y'a sɔrɔ u n'a ka kan wa o tɛmɛnen kɔfɛ malidenw don sɛbɛnnikɛla ko Betu Gold a nana warimugu de kɛ bɔrɔ kɔnɔ a n'a bɛ yaala u bɛ se ka maa min zan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn yalima Mukutari One i k'a dɔn a nin b'a la wa yalima maa dɔw de ŋanamu k'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn a tɛ min kalama o ɲininkali to min bɛɛ nka siga ko de min na n'o jɛlen don suyɔni ba kule de bolo dalen kun don nin ko in kɔnɔ sabula min bɛ kuma téléphone na ka ɲɛsin minisiri ma a ko minisiri ma he cɛw i bara ka ɲini i diya cogo bɛɛ lajɛlen la i ye sɛbɛnfura min signé a wuli ka bɔ yen i ka ninnu dɔgɔ k'a kan o ma sɔrɔ ale bɔra minisiriya la ka ban wa n bɛna nin ye o Seydou ko karamɔgɔkɛ e b'a fɛ ka ne janfa de wa yalima e ka nin ko in yalima i bara ka min fɔ i b'a dɔn wa ne bɔra minisiriya la a jamu de o de bɛ sɔrɔ ne bɔra minisiriya la gouvernement cilen don dabali ni se jumɛn bɛ ne k'a fɔ ne bɛ bolonɔbila sɛbɛnkura kɛ min kɛra et puis o k'i bɔ yen c'est min kɛra o ye tiɲɛ de ye wulibali don janfa ma kɛ sonyali ma kɛ hey a taa cogo dɔ jamana in kɔnɔ nin ko ninnu yalima e ka nin ko in yɛrɛ kun ye jumɛn ye Seydou ko ten ya Seydou y'a fɔ a bɛ dɔn lebu ɲina Seydou ko ne tɛ n ka jamana ko ye jamana in bila baara min na ne y'o de dafa e ka tila k'a fɔ ko ne ka taa bolonɔbila sɛbɛnkɛ den minisiri ye o kurutu ye jumɛn ye cɛ ko an ma n'i m'a kɛ an na cogo wɛrɛ sɔrɔ a la kuma banna o tuma jɔnni de y'a ci ni a tɛ nin fɔ gansan jɔnni y'a ci a tɛ nin fɔ gansan a bara k'a yɛrɛ ma wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali caman de bɛ nin ko in kɔnɔ Amadu Yɛrɛ Konare i k'a dɔn Mukutari One anw dalen don a la k'a fɔ kadiri belebele don n'i hakili b'a la k'a sɔrɔ hali a ma kɛ premier ministre ye kuma min n'a fɔra camancɛ fanga k'a ka sigi maa minnu fɔlɔ y'a fɔ a ye Mukutari One wele a bɛ se ka k'a ye ne b'o cɛw la wa i y'a fɔ ni dalu mun ye wulibali don n y'a dalu d'i ma don o don y'a sɔrɔ hali maa t'a dɔn k'a bɛ kɛ premier ministre ye an bɛ to ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ kadiri tɔgɔ fɔ min bɛ se ka k'a ye ne y'a tɔgɔ fɔ a ye o kɛra i dun ma fili o i b'a fɔ Ala ka ko o tile fila kuma ɲuman fɔli ka ɲi dɛ a welela ka kɛ premier ministre ye bon ni nin ɲɔgɔn na ŋanamu fɔra k'o fana b'i nɔfɛ an minnu y'i kanubaw ni lapasabaw ye an kamana bɛ guwa o bɛ kɛ an tɛ don maa nɔfɛ nkalon na dɛ a kɛra i ka cɛ in da ɲɔgɔn ye o i ye cɛ in da n'o ye Baba Berete min bɛ CMDT kunna i ko kadiri ɲɛnama ba nka k'a nana sen don bisi baza ko dɔw la ka sin k'a kɛ i ko ye maa min lavage cerveau k'a la a ma kɛ maa fu ye a kɛra i b'a fɔ k'a tɛ Mali kɔnɔ bilen a ta n'o ta de bɛ suma ɲɔgɔn ma bon le problème c'est ça Amadu Yɛrɛ Konare anw bɛ jateminɛ de kɛ yɔrɔ jan fɛ kosɛbɛ Ala bɛ hijabu de digi an kunkolo la an b'a fɔ nka n'a ma ɲɛ Amadu Yɛrɛ Konare an tɛ don maa nɔfɛ nkalon na an b'a sɛbɛkɔrɔ fɔ min ka ɲi o bɛ fɔ an ta ye fasoko de ko ye maa ko tɛ dɛ Mukutari One ne b'a wajibiya kan nin nkalon ni nin nkalon in damadɔ min b'a fɔ n ko nkalon sabula a sɛbɛnfura tɛ n bolo a ka wuli ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ a ko kɛra cogo min na a ka dalu di mɔgɔ ma n'o tɛ miliyɔn kɛmɛ 5 k'o ta ka yaala Amadu Yɛrɛ Konare k'a dɔn n'a sɔrɔla tiɲɛ ni ka tiɲɛ na a b'a la Amadu Yɛrɛ Konare k'a dɔn tiɲɛ na tigɛra a la
a b'i tigɛ a la n'a nɔ b'a la dɛ nka sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di a k'a dɔn a bɛ se ka kɛ maliden ka kegun Amadou Konare dɔw bɛ se k'u profiter nin ko in fɛ ka kɛ n'a fɔ bandaw y'u ci walima Mukutari Wani y'u ci ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la a tɛ n'a fɔ ni ne ko dɔ ma ko nin kɛ ko daba de ye n bila a la wa présidence secrétaire général n'o ye min fɔ a ka dugumama ye ko président ko ten e bɛ mun fɔ accès tɛ e ni président cɛ o ɲɔgɔnnaw de fana ka ca ko ninnu bon fo ka sɛgɛsɛgɛ dɛ fo ka sɛgɛsɛgɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'Express kɔnɔ ani k'i ɲininka l'informateur kunnafonitigi karamɔgɔ daba tungura kunnafonidi sɛbɛn Nouvelle Horizon Mahamani Touré ale ye sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn Mali bɛ dabolo min kan a ko i k'a dɔn n'i donna kɔmɔtulo la a ka kan i k'a dɔn kɔmɔden tɔw olu ka jateminɛ kɛ i ka ko la Goodluck Jonathan ale bɛ tali kɛ farafinya woroduguyanfan ka keleyatɔ CEDEAO kabi Mali ka gwɛya kura daminɛna kunasini kunu ani bi u y'u jigi sɛmɛ i k'a dɔn a wasorona dɔ b'a kan n'o ye Goodluck ye a ka boli biribiri ni kana Mali kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ye laada ye kabi i k'a dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ IBK ka fanga jaso na jigiya dɔnni dara i k'a dɔn CEDEAO ka maa min kan o ye i k'a dɔn Goodluck Jonathan ye ale de bɛ ka Mali a ko a jateminɛ ni k'a ɲɛnabɔ a ko i k'a dɔn a bɔra ya seli yɛrɛ waati o a nana jateminɛ kɛ transition taacogo bɛ cogo di ani kunkɔrɔta ba bɔra ya k'a sabu kɛ kow taacogo tun ka ɲi nka min ye tile filanin kɔni na kabi bandaw bɔra Faransi tiɲɛ ko Ala Mali gɛlɛya nana sanfɛ hali ni maa min de i tun b'a dɔn ko dɔ taacogo man ɲi sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni kɛra sa olu kɛra fɔ Asimi ye dantigɛ kɛ kunu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen CEDEAO y'i wakulu don Goodluck la ani Ganakaw olu ka minisirimuso min ɲɛsinen don i k'a dɔn u ka koɲɛ dɔw ma ale min yɛrɛ bɛ CEDEAO maa ɲɛmaayaw la bi olu bolibaatɔ u nana an ka jamana in kɔnɔ k'a bɛɛ y'a cun jamana kɔnɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn ye telima dɔ boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ni k'u kunna Kati ka wulayanfan fɛ i k'a dɔn k'u bɛ taa Asimi kuma ɲɔgɔnya yɛlɛma dɔw donna o kow la i k'a dɔn délégation seginna nka sufɛ su janfalen nɛgɛ kaɲa 10 i k'a dɔn n'o ye 22 waati ye Asimi a y'u bisimila min na cɛncɛnni ka tiɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye bizibaza wale ye ni bandaw ni Mukutari Wani u y'o kɛ o min tɛ jamanadenw nafa u y'a bɛɛ lajɛlen danci CEDEAO ye nka CEDEAO nakun tɛ k'a fɔ karisa e jo don walima e jo tɛ nka gɛlɛya de bɛ yen fɛɛrɛ jumɛn de bɛ sɔrɔ bɔda ka kɛ waasa labiyaw ni fɛnw ye mun ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jateminɛ a ko CEDEAO ma u ye laminɛli kɛ sura u kɔni taara sunɔgɔ dugu nin jɛlen bolodaliw kɛra k'a fɔ min ye CEDEAO maa ɲɛmaw maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ni bandaw bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔmada in na u ni Mukutari Wani na ɲɔgɔn ye wa u ni Asimi yɛrɛ na ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla k'o fɔra cogo min na o baaraw bɛ sen na fɔ kunnafoni dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ o ɲɔgɔn ye o senfɛ ko bandaw ye wala sɛmɛ k'a dalu jɔnjɔ t'an bolo kumaso kɔnɔ fɔlɔ a kuma kɔni bɛ kɛnɛma ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare a mana tigɛ Dawuda dala yɛlɛma de kɔni ye wajibi ye tiɲɛ bandaw Mukutari Wani nin kelen kɔni olu ta fa banna na CEDEAO tɛ k'o kɛ bilen fo tɛ k'o kɛ nka min yɛrɛ ye dabali ban ni sɔrɔdasi jalatigi fɛn o fɛn ye baro kɛ hali sisan a dɔw da wale ko bandaw ninnu ye kɛwale min kɛ ko hali olu sɔrɔdasiw yɛrɛ dabali banni k'u kuma sigi n'a ye cogo si la k'a bɛ sɔn nin ma ayiwa maanifin ti dɔn ka ban dɛ ne m'a fɔ tiɲɛ don dɛ nka adamaden kɔni ti dɔn ka ban n ko kuma i ma baro kɛ ni tubabu jamana ɲɛmaa ninnu ye u bɛ maa kunkolo yɛlɛma koyi ayi n bɛ n faso fɛ o fana ye tiɲɛ ye a ti wale kɛlɛ kun bɔ walahi siga t'a la adamaden yɛrɛ ye cogo b'a ka batigɛ sara nɔ o ye tiɲɛ ye an ka tezara premier min o bɛ bɛn karamɔgɔ daba tungura tori bɛ se panni na nka a ti segin kɔ fiyewu siga t'o la bala cogo bɛ de tun Amadou Konare ni nbanburu bɔra to a lamurunin bɛ don a tan na Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant tiɲɛ Amadou Konare i k'a dɔn anw da ma bɔ bilen an ye kɛlɛ jigin so foroba cakɛlaw INTM Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa min ye wara ye wara dɔ bo bɛ kɛ ka wara dɔ wusu o bɛ kɛ Amadou Konare k'a dɔn kunnafoni bɔ ka bi tali bandaw minɛna Mukutari Wani bɔra baara la Amadou Konare o yɔrɔ bɛɛ Yakuba Katile tabali gosi k'a ka cɛdenw wele kunungo i k'a dɔn a bɛ ka ɲininkali boloda n ka cɛ jamana gɛlɛyara i k'a dɔn taafan tɛ nafan tɛ sigi anw bara ka ɲinifɛn kɛ ɲinifɛn yɛrɛ an b'a sara jɔnni na min ni min kan ka an jaabi n'an taara grève la a fɔra k'olu bɔra baara la o tuma an b'a kɛ cogo di u bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan baarabila min n'a kun bɛ sen na i k'a dɔn u k'a jɔ Amadou Konare o yɔrɔnin bɛɛ Yakuba Katile a ye kunnafoni jɛnsɛn UNTM Union Nationale des Travailleurs du Mali Mali foroba baarakɛlaw k'a da u jɛɲɛw ani u bolomadayɔrɔw k'a da u bɛɛ lajɛlen
jeli tulo kan i k'a dɔn min ye ayiwa grève min bɛ sen na grève banna pewu a banna kabini sɔrɔ o tuma bi bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara kɛ foroba cakɛla bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara kɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ u ko ɲinifɛnw u y'a bila ni faama kuraw sigira don o don u y'a bila dangan min na u b'a ta u dan kelen la sabula u bɛ wuli ka jɔ ni hakilina minnu kofɔ min ye foroba baarakɛlaw i k'a dɔn u ka sɔrɔ an'u ka ɲinifɛn minnu dulonnen bɛ jamana bolo a k'i k'a dɔn n'i y'a ye olu taara grève la i k'a dɔn u ma maaden sɔrɔ min sera ka jigi kɔrɔ min sera ka don u jigi kɔrɔ bandaw ma se mawutarawa ma se o de olu bila baarabila in na i k'a dɔn dɔgɔkun filanan kun daminɛnen bɛ Amadou Konare ni nin yɛrɛ kun banna i k'a dɔn juma wɛrɛ baarabila da kelen o de kun boloda o kun bɛ taa laban min na maa si t'o dɔn i k'a dɔn Ala de ka teli n'a ka ciden ye Yakuba Katile kɔni y'a jira k'a fɔ fanga bin kɔni o ma diya u ye nka min ni min fana fɔra Amadou Konare u tulo fɔlɔlen bɛ k'o lamɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don tun kunnafoni sɛbɛn le combat min ye i k'a dɔn u ka la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye u ko i k'a dɔn ni dɔ ka bama fa dɔ yɛrɛ ka natɛja min ye i k'a dɔn Mokhtar Wane fulakɛ i k'a dɔn awa maliden jigiba fan b'a la nka ka kɛ ni sɔri ko laban ninnu ye i k'a dɔn a tɛna ka bɔ Michel Wo fɛ tun sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabi Asimi ye kalan kɛ Mali télévision ba la k'a yira k'a fɔ Mokhtar Wane tɛ premier ministre ye bilen ja o y'a sɔrɔ sufɛ u kɛlen don ka wele bila jamana bolofara caman ma minnu dɔ la M5 RFP dɔgɔtɔrɔ Sogɛli ko kala Mayiga n'a ka jama u y'olu wele olu bolibaatɔ biribiri olu nana kati i k'a dɔn o kɛra dɛ duguba fɛ ni tun y'i jɔ olu ɲɛ olu tun b'i sen foroki ka tɛmɛ o u ye M5 wele i k'a dɔn k'a sigi ka fɔ kɛ n'u ye hali n'i y'a sɔrɔ a kɛra gindo la nka maa dalatɛli minnu b'a dɔw cɛ ma kibaruya poyira k'a yira k'a fɔ aw wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min bɛ senna a filɛ nin ye jɔn ko Ala fanga dafirila cogoya min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama aw fɔlɔ de ye balawu daminɛ ni jama farala aw kan a kɛra sa a ti tigɛ a ti tugu o tuma anw sɔrɔ a su an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la o tuma an bɛ don min na i ko bi an ye danaya da maa minnu kan olu bɔra an jigi kɔrɔ o tuma aw yɛrɛ fana bɛ laɲini bala jamana ko la wa aw ko aw bɛ se laɲini bɛ aw bolo o tuma an b'a ɲini aw fɛ a ye t'aw hakili jagabɔ a ka maa kelen ɲini aw cɛla min bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa ye o bɛna bila Mokhtar Wane nɔ na subahanallahi ko nin ne fɔra M5 ye a f'u ye M5 ti aw ni M5 ko de bannen min b'a ninnu dɔn koyi kabini ko in daminɛ ne y'a f'u ye n ko ni i bɛ ka binna plan B b'u bolo wa ni i bɛ ka binna an b'a kɛ tan an ti jigin plan B tɛ yen se tɛ yen e tɛ yen i bɛ ka binne u ni autorité morale fɔlɔ tiɲɛna o ni numéro 10 fana tiɲɛna u ka kɛlɛjeli o fana u n'o tiɲɛna o tuma a tɔ de tora sa badabada Sogɛli ale ni i k'a dɔn mun daga ninnu olu de bɛ comité kɔnɔ nka kabi kunu sufɛ 23h00 a fɔra u ye u ka taa maa ɲini min bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa ye hali sisan dani nɔ maa tɛ sɔrɔ maa ma sɔrɔ fɔlɔ parce que a kelen kelenna bɛɛ b'a fɔ k'ale o ye kelen ye a si tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ e ka k'a ye nka a kɛra i ko i tun bɛ yen mais j'étais a man kan da koyi a bɛ ɲini ka ci o fo ni Ala faral'u kan n'o tɛ M5 ko nin y'a cilen de sɛbɛnnikɛla ko u nan'u sigi k'u hakili jagabɔ k'a wusu mankan bɛ bɔ u ye finɛtiri tugu mankan bɛ bɔ u ye da u bɛ ɲɔgɔn ka bila i ka kan i b'u ye kɛnɛma sisan u na nkalon da ɲɔgɔn na jamana in kɔni sɛbɛnnikɛla ko jama fankelen ko sa jɔn ko Ala ni maa ni nin ka kan Sogɛli ni nin ka kan an ka Sogɛli kɛ kabi fɔra so hali gɛli ka laban bɔnɛ n'a bɔ a la dɔw y'u su balawu kan ko fɔ ka diɲɛ wuli wa i na kuma bɛ mɛn se walayi u yɛrɛ bɛ bɔ ni ɲɔgɔn kan lahila wala kutani karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla ko u ti ka bɛn a la hali sisan an bɛ donni minɛ i ko bi CNSP maakɔrɔw sigilen bɛ Asimiw sigilen bɛ M5 ma se ka bɛn hali fɔlɔ yɔrɔ hali ni i ye video mani ciyara M5 ko in b'a la n'u y'i ye u bɛ boli ka kuma nka sisan hali ni ORTM taara u tɛ kuma ye Ala Amadou Konare M5 ta ma juguya o minnu a bɔra minnu kɛra minisiri ye miniti 40
k'i tɔgɔ fɔ télé la karisa ni karisa kɛra ministre hali ma don bureau yɛrɛ kɔnɔ k'i bɔra la ka dɔ ta fie wele k'a bɛ ka gɛrɛgɛ tiɲɛ ye koyi a bɛ ka limanaw la dɔnniya a b'o wele la tuma min na ko ministre ɲɛmaa minɛlen téléphone bɔra ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah dɔw yɛrɛ ko i m'a sigi ko 300000 bɛ d'i ma dɔw tun bɛ ka miiri u bɛ n'u ka 300000 kɛ min ye fo ni cɛ dɔ bɛ na Samsara Couture la a kan bɛ dulokiba ani furukiya den 20 a taara o kɔ a de wari ma sɔrɔ k'a kana dɔ di daba ma a kana dɔ di ma nin kɛra gɛrɛgɛ tiɲɛ ye koyi wallahi Ala yɛrɛ de ko k'i tigɛ fɛ wala hadamaden de ka da o de la c'est à dire wala ne bɛ nin fɔ kuma bɛɛ wala maanifi Amadou Konare ni Ala ko i bɛ kɛ nin ye i bɛ k'a ye c'est à dire maa de t'a natɔ yɛrɛ ye ayi cogo si la n ye min f'i ye n bɛ segin a kan dɛ Amadou Konare anw filɛ nin min na Ala de y'an k'a ye maa m'an k'a ye maa t'an bɔ a la ni Ala tɛ ni Ala ko don min i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye o de bɛ kɛ maa t'an bɔ a la dɛ siga t'o la maa joli kɛra ministre ye anw ɲɛna ka bɔ a la ka an dɔn yen a b'u don cogo dɔn a b'u bɔ cogo dɔn a fili kɔrɔ dɛ n'i kɔrɔtɔra i bɛ sira jugu cɛ ni ministre 40 minutes ni gɛrɛgɛ tiɲɛ koyi gɛlɛya dɔ bɛ ko in na a kɛra sababu ye ka politiki maa ninnu fana ka kow da lɛfɛ kan sabula da sugu ni dɔw kun an tɛ fɔ ka jɛ wuli nka olu sɔnna kɔfɛ sirani fɛ ka sɔn u ka maaw donna la a cira tun bɛɛ t'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ bolo ja ye non nin gouvernement yɛrɛ a ma sigi o fisara o maa dɔw b'a la sunkɔrɔ dɔw wele la non kabi Mali kɛra Mali ye nin fana ɲɔgɔnna gouvernement kolon fana tun tɛ na maa dɔw tun bɛ gouvernement in na so da don u gɛnna ka b'u ka service la suɲɔni na a musow bɛɛ a cɛw bɛɛ a kun tɛ ja dɛ ko min ye Moktar Wade ni Bandaw yɛrɛ tɔ kɔbɔ fiɲɛ na n'u kun nana gouvernement sigi Maliden bɛɛ ko min ma fɔta o fana tun bɛ faamu gouvernement kolon de aw tɛ se ka fɔ in ɲɛ fɔlɔ tun ka fisa ni nin ye Amadou Konare ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil o don Amadou Konare an ka taa Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na dosokɔrɔ taa sensɔrɔjugu dabila ko a b'a buranana ayi Amadou Konare i k'a dɔn Jean Pierre James ko nin kamalen n'a ka denbaya u ye san caman kɛ Allemagne jamana na u filɛ ka pankuru ta u bɛna suru jamana kɔnɔ balima sira sinji sira teri sira bɛɛ lajɛlen bɔra ka t'u kunbɛn ayiwa aéroport la Amadou Konare k'a dɔn valise ba fila b'u bolo a bɛɛ lajɛlen falen don masimafɛnw i k'a dɔn fɛn dakabanaw sabula sama caman b'u bolo ka kuma surunya ye Amadou Konare kuma min n'u jiginna ka bɔ avion kɔnɔ kɔrɔtɔlen don u ka valisiw bara k'u kɔnɔ kamalen dɔ sina ka na ten patron i k'a dɔn aw bɔra yɔrɔ jumɛn non ne bɛ occuper a ka bagage la Amadou Konare n bɛ occuper a ka bagage la o yɔrɔnin bɛɛ ayiwa u ye ayiwa bagage talon di o kamalennin ma Amadou Konare kuma min ayiwa ni minɛnw bara ka bɔ valise kelen sina ka yaara kana dakɛnɛ ka ten tandara u y'o ta a tɔ filanan o ye valise binkɛnɛma ye Amadou Konare sa i k'a dɔn k'o den ɲini ka dɛsɛ kolokoto valise filanan ma ye ni min b'u ɲɛ o k'u ma ayi kuma dɔ la nin bɛ kɛ koyi minɛn bɛɛ tɛna ɲɔgɔn fɛ nka i k'a dɔn minɛn bɛɛ réclamation kɛyɔrɔ an ka taa ye Amadou Konare an ka taa réclamation kɛyɔrɔ la jaa a dabakun y'o de ni u ɲɛ bɔra dayanfan fɛ Amadou Konare i k'a dɔn awa dɔ bɛ se ka valise tɔ kelen dɔ in ta ka bɔ n'a ye lakanabaw yɛrɛ jɔlen ɲɛna maa minnu bɛ bɛnkan de don jɛkulujugu de sigilen bɛ Amadou Konare kuma min n'u bɛ se ka na ninnu gɛrɛgɛ b'u ka minɛn na u jɔlen bɛ u ɲɛ bɛ valise dalen la dɔ kun kamalenkɔrɔ belebele don jagi a bara ka bɔ n'a ye cɛ sina ka bɔ kɔnɛ sina ka boli a nɔfɛ e bɛ taa nin de minɛ nin y'anw ka valise de ye aw ka valise kuma an ka taa police nin y'anw ka valise de ye o yɔrɔnin bɛɛ Amadou Konare k'a dɔn muso dɔ fila ka na ten a ye n balimakɛ sabali nin ye ne den de ye a ma suɲɛ ani kunkolo de tɛ ɲɔgɔn fɛ kabini nin gɛnna ka bɔ tunga fɛ i k'a dɔn a bɛ nin kurutu in de la sɛbɛnnikɛla ko nin fɔ yɔrɔ ye yan ye wa nin bɛ se ka don aéroport la i tɛ se ka don ni sɛbɛn t'i bolo kunkolotɔ ka taa don aéroport la ko minɛnw bɔrɔ ka minɛn ta k'o da kun ka bɔ nin galabu kuma a dɔnna k'a fɔ nin ye janfa ye sɛbɛnnikɛla ko kuma min ko ne b'a ka kuma na cɛ dɔ gɛrɛla la k'a fɔ a ye karamɔgɔkɛ t'i mago la sow de faralen bɛ ɲɔgɔn kan yan koyi wa maa sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ i kunnajaraw i ka valise nin kun y'a tali hali cɛnin min bilalen b'i ɲɛ dɛ u n'u ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ kelen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la ne na zire ta teliyala min ye k'a dɔn kumana politiki bankun kan Usmani Balo a ko an bɛ don min na i ko bi Mali politiki bankun kan a ko i k'a dɔn awa
Seydou Kulubali sira Seydou i k'a dɔn ko a na fa sama ka bɔ maa caman ɲɛ na min ye politique ale bangun kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn mais kalo tile 20 tɛmɛnen min ye i k'a dɔn nin jɛkuluba in ni o ye bɛnkan ye jɛkulu kurakura ni nka jamakuru kara de sini k'a nɔ minɛ ten i k'a dɔn k'o tigɛ gansan sɛbɛnnikɛla ko maa min b'a ɲɛma hakilina min b'u bolo danaya min b'a kow kan k'o de y'a to jama dɛsɛbɛ caman bɛ olu tugura kɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a ko maa min b'a ɲɛfɛ n'o ye Seydou Mamadu Kulubali an ka Mali politique ko kɛcogo kura wɛrɛ la politique malienne autrement i k'a dɔn k'o dalu de b'u bolo sɛbɛnnikɛla ko u ye wulikajɔ boloda karamɔgɔ Daba Tunkara fɛn min yɛrɛ ma deli ka kɛ Mali la kabi bɛjɛ faga nana n'o de ye an ka sigi ka hakili jagabɔ politique ni an bɛna jɛkulu mun sigi jɛkulu in bɛna sigi cogo jumɛn na maaba jumɛnw bɛna don a la an bɛna jumɛn kalifa jumɛn na i k'a dɔn u ye hakili jagabɔ kɛ o dɔ kan o de la k'u ye coordination belebeleba dɔ de sigi i k'a dɔn min bɛna kɛ a kolatigɛ jɛkulu jama ye karamɔgɔ Daba Tunkara i tɛna ka kabako f'i ye sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ yen n'olu sugandira ka bila o ko de kunna k'o de ye jamana dɛsɛbɛbaw minnu nɔ tɛ tiɲɛni na i k'a dɔn maa nɔgɔlenw tɛ u bɛna o maa caman ka maa tan a n'a kunkan fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛmaa dangaw ye n'o ye vice présidentw ye a ko i k'a dɔn o maaw cɛla i k'a dɔn min ye Seydou Mamadu Kulubali yɛrɛ kɔfɛ i b'a ye Jaaje Amadu Di Sangare i k'a dɔn ale ye premier vice président ye Modibo Keita deuxième vice président Amadou Moustapha Diop troisième vice président awɔ nunu n'a damanda ka taa se Dudu Keita 4e vice président Mahamani Touré 5e vice président Madame Traoré Alima Dabo ale ye 6e vice président ye Mamadou Nama Keita min ye 7e vice président Boubacar Tanga 8e vice président Dr Oussoubi Sako 11e vice président Cheikh Fanda Madi Jabate 12e vice président Salifou Traoré 13e vice président fo ka taa se Baba Moulay Haidara cɛ jɛman min dun bɛ RPM la ta ale de 14e vice-président ye. A taara bɛnkan na. N'i bɔra RPM la bi i bɛ taa min? I bɛ taa bɛnkan de la. O de b'i to a diya dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko u tilara ka bolofara wɛrɛw sigi n'o ye poliw ye. Olu de bɛna kɛ i k'a dɔn Mali yɛrɛ bɛɛ cogoya la. Jɛkulu n'i fɔra kunnafoni diko u bɛ poli communication sigi. Maa o maa bi bila communication ko la a bolofara misɛnninw na a bɛɛ de bɛ dulon o tigiw la. U ye maa ladiriw de sugandi ka bila olu la. Olu de fana bɛna ladiri misɛnninw suwasi duguma wa ko in bɛ kɛ tan de fo ka taa min kɛ. O siga tɛ min na 2022 ni taarɔ wɛrɛ b'i bolo ko i ka sira fara dɛ. Kunnafoni filɛ an ye min bɔ nzire kɔnɔ bi. Amadou Konare waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan Amadou Konare k'a dɔn ɲumankɛla a ti ɲinɛ abada k'ale ɲuman kɛ min ye ayiwa wari dile ka mɔɔw k'olu kolosuma ka mɔɔw taama bɛn ni kelenya ka ji di jamana kɔnɔ Amadou Konare o n'a ta bɛ Seydi Ousmane Madani Sheriff Aidara a n'a jɛɲɛw Amadou Konare k'a dɔn hali bi ɲuman i k'a dɔn o kɛlen bɛ k'a bolomada sabula min ye san 66 ɲɛnamaya o mana sɔrɔ diɲɛ fɔn fɔ la Amadou Konare o tɔ ye Dakar ye Shirukɛ ye san 66 sɔrɔ Amadou Konare i k'a dɔn o de la min ye sous-section Ansarine commune 2nan san o san nin y'a siɲɛ 10nan ye i k'a dɔn joli dili fu i k'a dɔn ayiwa jamana ma min ye ko bɛ minnu ye Amadou Konare k'a dɔn a siɲɛ 10nan bolo dalen don Centre national de transfusion sanguine 15 Zanbugu dimanche nata mai kalo tile 30 Amadou Konare bɛɛ lajɛlen welelen bɛ o y'a jira k'a fɔ kɛnɛ a lawaralen bɛ sabula min ye Ousmane Madani Sheriff Aidara a yɛrɛ bi ye kɛnɛ kan Amadou Konare i k'a dɔn min ye wulikajɔ caman ye o kɛlen bɛ ka taa joli di Ala yɛrɛ jaati kama jamana den minnu mɔgɔ bɛ jeli la Amadou Konare o kuma an bɛɛ lajɛlen welelen bɛ min ye dimanche nata i k'a dɔn ayiwa min ye kabini sɔgɔmada fɛ joona ye an bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan maa o maa b'a la n'i bi kunnafoni wɛrɛ ɲini i k'a dɔn jɛkulu min kelen bɛ ka nin labɛn o ye Ansardine ka bolofara min bɛ n'u k'a ma ko Fadi i bɛ weleli kɛ 66 48 29 87 69 63 97 73 o kuma foli ani tani ka kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Amadou Konare k'a dɔn mamuso ka fura dakabana fura farafin fura jirimugu gɛrɛgɛrɛ
amma fara fenga fema faraka eleni kanyemo ma ala kama kira kama warukute mamuso ndemseni sigile ka fo nyena ne ka chebali wulanga ta kungo kono inyebe ni nawa ni meni vurake wa che yere na desera che ya la pew minye banai walma hakna wara ya soro walma che ya bana de ya bwala walma ikado awa gergetnya walma dusugashi o ya bo che yala ni njiri mugu yinshi shitore ka dama fitini kana chaya mamuso ka fura o jiri mugu geregere de bambulo jega fola abi fere ikado arajo jega fo gardien abe Amadou Bulu wa saba titreme Amadou el konare ikado ni madala na shifle inado ka fo dabate kulu kala kanvo ego jodi ami foli di bema la sana tamba keta uba name ame garabla amanye ne ka manyema no ye colonel major Samu Menkoro je mo ka ngadu beye aywa tungarange ufana milame o yika mawye anga foli bu beye tungarange de anga foli tanu be ka nyine ala fe halbi an bi bɔ jamana minnu na n'o ye maraka jamanaw ye ala ka bɛn ni kɛlɛ don ni ɲɔgɔn cɛ faamubaliya min bɛ marakadenw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la a faamuyali ala ka nati bɛɛ lajɛlen ka bɛn amadu kunna dɛ e ko an t'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye burapele ani sidi farikolo ɲɛnajɛ u bɛ ni sɔndu d'a kan amadu kunna dɛ ina ekiw bɛ tɔgɔ min u da ɲina fo Real de Madrid Real foyi u ma foyi sɔrɔ ko banna wa foyi putere y'a dɔn suraka dusu ma kasi telu de bɛ juguya walima a bɛ pasa Zidane a jɔlen f'a ka pantalon bɛ yoro ka bɔ ka bin ne k'i ma foyi y'a la o fana tun ye dɔ kɛ succès la sa foyi dɔ kɛra dɛ cɛ o cɛ ma fara Real la dugasi bi fa wa u bɛ sɔn ka taa deuxième division na ɲinan ayi a tɛ se o ma an kɔni Mali équipe nationale an mago bɛ Zidane na vraiment an kɔni mago b'a la k'a wele ka na burapele Sidi an bɛ se ka Zidane sɔrɔ cogo di a ka numéro de contact Mali équipe nationale mago bɛ Zidane a mana Mali la o san na de n nana dara sɛw d'a ma fo bamana ninnu non n nana Real ka fɛn kun y'o de koyi u ye dabali min kɛ ka taa dɛ o de banna o saraka in de banna sisan o kuma e y'o don bɔrɔ Real ko banna pewu surafana to ma du su na se weekend gafe kele ka sini sɔgɔma ni ala sɔnna an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control min ye a wa kuma kɛrɛfɛ ye Amadou El Konare Daba Tunkara wa salam.